Anga flebo ami aw bɛɛ lajɛlen fo ka waleɲuman dɔn an minnu bɛ yen k'a bɛ k'an filɛ jamana in kɔnɔ yan fo ka taa se diɲɛ fantan ani naani an ka foli ani an ka waleɲuman dɔn bɛ ka taa aw bɛɛ lajɛlen an b'a ɲini setigi Ala fɛ Ala k'a ka nɛɛma n'a ka hinɛ Alahu Taala k'o di a bɛɛ lajɛlen ma. An bɛ an fa n'an ka sirifikɛ fo a Seyidi Sherif Usmani Madani Hayidara cɛkɔrɔba ɲuman an b'a fo danti foli min na. Cɛkɔrɔba min n'a donna diɲɛ ko o ko la Alahu Taala bɛ o ko in ɲɛ k'o d'a ma o bɛ sɔrɔ a ŋaniya de la sabula ale b'a fɛ diɲɛ bɛɛ ka hɛrɛ sɔrɔ. Adamaden ka ɲɛtaa b'a ŋaniya de bolo n badenw ni maa ŋaniya ɲɛna walahi i bɛ don ɲɛnamaya fɛn o fɛn na Alahu Taala b'a sabati i bolo. Cɛkɔrɔba min ye hɛrɛ kanu n'a yɛrɛ ka tila ka hɛrɛ kanu ni bɛɛ lajɛlen an b'a fo ka waleɲuman dɔn an b'a fo danti foli min na a n'a ka denbaya bɛɛ. Sirifukɛ an b'i fo anw ladonni na i fɛ an b'i fo Sirifila tele baarakɛla bɛɛ lajɛlen ladonni na i fɛ an b'i fo hɛrɛ kɛli na anw ye danti foli min na an b'i fo o la an b'a ɲini Ala fɛ walahi an b'a dɔn an bɛ duwawu o duwawu kɛ Alahu Taala b'a jaabi sabula duwawu in bɛ bɔ dusukun jɛlen de kɔnɔ duwawu bɛ bɔ dusukun min na a dusukun i kanu b'a dusukun na sabula i ka hɛrɛ de bɛ u kɔnɔ an b'a ɲini Alahu Taala fɛ Ala ka hɛrɛ k'an ni ye Ala ka si ni kɛnɛya ni lamako ɲuman Alahu Taala k'o di an ni ma ani ka denbaya bɛɛ lajɛlen. Société la et frère n'a ma fama Lagos et frère n'u congo bɛ golonin na ba ya n'a ka mɔgɔw ani olu de bolo bɛ ɲɔgɔn bolo an b'u fo k'u waleɲuman dɔn dati foli min na u ka canal ka cornet bɛfu min n'a kɛn bɛ ka dugu minɛ fa bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ lajɛlen b'a dɔn wa bɛɛ bɛ ka sa fan bɛɛ fɛ i mana taa butigi o butigi la n'i ko canal ka cornet bɛfu bɛ yen wa i b'a sɔrɔ yen. Balimakɛ n balimamuso yɔrɔ siga kɔni t'e la bilen a dilancogo kɔni o yirali la ka ban pewu a dilancogo filɛ nin hali bi ka siga bɔ e la pewu k'a fɔ ko nin ye sɛ lakika ye nin ye misi lakika ye canal ka cornet bɛfu bɛ dilan sɛ lakika misi lakika et puis ka e yɛrɛ nisɔndiya ani k'i hakili sigi ka taa fɛ maa minnu bɛ nin baara in kɛ silamɛw de don fana a bɛ dilan silamɛw fɛ a bɛ na silamɛw fɛ a bɛ feere silamɛw fɛ wa silamɛw de b'a kuma fɔ aw ye fana canal ka cornet bɛfu a bɛ sɔrɔ fa bɛɛ lajɛlen fɛ et puis u kɛlen don ka tombola belebeleba sigi sen kan maa o maa ye carton 50 san carton 2 bɛ yen o bɛ d'i ma fufalaki maa o maa ye carton 25 san carton 1 bɛ yen o bɛ d'i ma fufalaki n'i ye carton 1 san boîte 1 bɛ yen o bɛ d'i ma fufalaki ni tombola ye et puis o kɔfɛ o bɛ tigɛ d'i ma tigɛ in nisɔndiyaba b'o kɔnɔ i bɛ se ka jakaritaw sɔrɔ i bɛ se ka mobiliw sɔrɔ i bɛ se ka nafolomugu caman sɔrɔ an b'a ɲini Ala fɛ canal ka cornet bɛfu an b'a ɲini Ala fɛ sugu Ala k'a diya walahi an nana kɔngɔ bɔ anw na pewu n y'a f'i ɲɛna canal ka cornet bɛfu carton 1 a b'i n'a fɔ malobɔrɔ kelen ka so kɔnɔ sabula dugu jɛ o jɛ n'i ye kelen ta a la k'o dira k'o di denmisɛnw ma fo k'u sigi ka bɔ ekɔlilataga la kɔngɔ t'u sɔrɔ fiyewu canal ka cornet bɛfu an na dunni da e kan fo k'i sa i t'a se fila ɲininkali fila b'an bolo ɲininkali kɔrɔ dɔw hali bi a ma sɔrɔ a ɲininkali kelen o kelen n'i y'a jaabi canal ka cornet bɛfu a carton 1 na d'i ma fufalaki ni yanga n'o ye ɲininkali fɔlɔ mois de la solidarité an t'a kuma bila koyi an bɛ san bɛɛ kɛ nin kuma in na sabula kaba Ala ka mois de la solidarité da a ma deli ka kɛ ka ɲɛ ka tɛmɛ nin kan o tuma an b'o kuma bila de min kɛra mois de la solidarité kɔnɔ a ka bon kalo kelen ma an bɛ san kelen kɛ nin kuma in na an t'a bila fiyewu mois de la solidarité n'o denfa talen don k'o di sirifukɛ ma a Seyidi Sherif Usmani Madani Hayidara cɛkɔrɔba barikama n'a donna ko o ko la maaw n'a dɔn ɲinan ta denfaya tun b'ale bolo n balimakɛ n balimamuso salon ta denfaya tun bɛ jɔn bolo ɲinan ta denfaya dila sirifukɛ ma mois de la solidarité salon ta denfaya tun bɛ jɔn bolo ɲininkali filanan an ka ɲininkali kɔrɔ don a ma jaabi f'a ka jaabi tun ka kɛnɛ n'o tɛ an t'a bila nin ye fɛn dɔ ye a fan bɛɛ de ye da ye nin ye fɛn dɔ ye a fan bɛɛ de ye dabara ye nin ɲininkali fila b'an bolo société la et frère ya fo golonna kɛrɛnkɛrɛnyana canal ka cornet bɛfu ka dɛmɛ na n'a tigɛla min na maaw n'a lakale an ka tɛmɛ ni baara ye Mama ante ɲa dɔn basi foyi t'e la basi tɛ an na canal ka cornet bɛfu carton 1 k'o d'i ma n ko bɛ n'a fɔ malobɔrɔ de ɲa dɔn ko na diya e ye a bɛ diya n ye nin ye fɛn dɔ y'an bolo a fan bɛɛ de ye dabara ye fɛn jumɛn o ye kuma ye kuma kana sɔn canal ka cornet bɛfu carton ka taa k'i da dɛ ma fɔ a fan bɛɛ dabara ye o ye kuma de ye kɛ kuma tɛ mais mois de la solidarité ɲinan ta denfa dila sirifukɛ ma i b'o kalama
mais salon ta defa tun bɛ jɔn bolo ne tɛ fɛ canal ka cornet bɛfu ka taa k'i da o. salon ta ma b'o kalama. ma b'a kalama. ayiwa nin kɔni ye canal ka cornet bɛfu taalen k'i da ala ka cɛ wɛrɛ jira an na ha i ni baraji. Tuka a cɛ. Man cɛ. n y'a dɔn basi foyi t'e la. non basi foyi. i bi canal ka cornet bɛfu carton i b'a fɛ yan. awɔ. mois de la solidarité min defa de la sirifukɛ ma salon ta defa tun bɛ jɔn bolo. salon ta defa tun bɛ mun bolo. ni min banba canal ka cornet bɛfu tatɔ filɛ k'i da dɛ. a nɔ tiɲɛ na n t'o dɔn. ayi n t'o. ayiwa ala ka cɛ wɛrɛ jira an na nin kɔni y'a taalen k'i da. Ouais, somos. n y'a dɔn basi foyi t'e la. Basi foyi t'an na. canal ka cornet bɛfu carton kelen k'o d'i ma fufala k'i ni gagné na o kɔni bɛ diya i ye. O ka di n ye kosɛbɛ. mois de la solidarité defa tun bɛ jɔn bolo ɲinan o tɛ sirifukɛ ya salon ta tun bɛ jɔn bolo. Bon salon ta hakili t'o la tiɲɛ yɛrɛ la hakili t'o la. e hakili t'o la ayiwa ala ka cɛ wɛrɛ jira an na i ni baraji ha. n ka cɛ basi kɔni t'i la. basi foyi t'i la. canal ka cornet bɛfu i b'a si dɔn a carton kelen k'a d'i ma n k'a bɛ n'a fɔ malo bɔrɔ de o kɔni bɛ diya yɔrɔ. o bɛ diya n ye. mois de la solidarité a defa bɛ sirifukɛ bolo salon ta defa tun bɛ jɔn bolo. Bon tiɲɛ yɛrɛ la n t'a di fɛ a tun bɛ mun bolo salon tiɲɛ yɛrɛ la n t'o dɔn. nin kɔni ye canal ka cornet bɛfu taalen k'i da ala ka cɛ wɛrɛ jira an na. Tuka. n tɛ. n y'a dɔn basi foyi t'e la. tɔɔrɔ foyi tɛ n na sisan. ɲininkali dɔ b'i denkɛ bolo n'i y'a jaabi a n'a canal ka cornet bɛfu sɛma carton kelen d'i ma i na t'o di ne douaniw ma n y'a dɔn ko na diya e ye. a bɛ diya fo ka tɛmɛ. ala m'a to la i k'a sɔrɔ mois de la solidarité ɲɔgɔn dɛmɛ kalo kɛrɛfɛden kɛlɛli min defa dilan sirifukɛ ma ɲinan salon ta tun bɛ jɔn bolo. min defa dira sirifukɛ ma. salon ta tun bɛ jɔn bolo. tiɲɛ yɛrɛ la n t'o dɔn. o tuma e t'a fɛ ka canal cornet bɛfu sɔrɔ wa. ma deli k'a sɔrɔ mɛ ka jate ma b'o kan dɛ. ayiwa ala ka cɛ wɛrɛ jira an na nin kɔni y'a taalen k'i da han. a b'a n ce. n y'a dɔn basi foyi t'e la. basi foyi tɛ. canal ka cornet bɛfu sɛma carton kelen k'o d'i ma i n'o t'o di an ka denmisɛnw ma n y'a dɔn ko na diya e ye. o ka di ye kojugu. ala m'a to la i k'a sɔrɔ mois de la solidarité i b'a dɔn ɲɔgɔn dɛmɛ kalo kɛrɛfɛden kɛlɛli kalo min defa dilan sirifukɛ ma ɲinan ne ko salon ta tun bɛ jɔn bolo de. salon ko ta est-ce que o tun bɛ buye de bolo. buye ya ale ma fɛn sɔrɔ a la fɔlɔ nin kɔni ye canal ka cornet bɛfu taalen k'i da ala ka cɛ wɛrɛ jira an na ha. Tuka cɛ tarikɛ. n tɛ. n y'a dɔn basi foyi t'e la. non basi foyi tɛ. canal ka cornet bɛfu a sɛma carton kelen k'o d'i ma fufala k'i ka sɔrɔ i ma fɛn bɔ e ko dan b'o nisɔndiya la de. non o nisɔndiya kɔni dan t'o la an b'o dun k'an kɔnɔ fa. mois de la solidarité i b'a dɔn ɲɔgɔn dɛmɛ kalo kɛrɛfɛden kɛlɛli kalo min defa dilan sirifukɛ ma ɲinan ne ko salon ta dilan jɔn ma de. tiɲɛ yɛrɛ la n t'o. o tuma e t'a fɛ ka canal ka cornet bɛfu dun wa. bon tiɲɛ yɛrɛ la n kɔni t'o dɔn. nin kɔni y'o taalen k'i da ala ka cɛ wɛrɛ jira an na. Tuka cɛ tarikɛ. n tɛ. n y'a dɔn basi foyi t'i la. foyi tɛ n na. e da min yɛrɛ la koyi. ouais. canal ka cornet bɛfu ani cornet bɛfu tɔ si tɛ kelen sabula sogo halala don a carton kelen k'o d'i ma fufala k'i ko dan b'o nisɔndiya la. siga foyi t'a la. mois de la solidarité i b'a dɔn ɲɔgɔn dɛmɛ kalo kɛrɛfɛden kɛlɛli min defa dilan sirifukɛ ma ɲinan ne ko salon ta tun bɛ jɔn bolo. salon ta tun bɛ IBK yɛrɛ bolo. IBK yɛrɛ. nin kɔni ye canal ka cornet bɛfu taalen k'i da ala ka cɛ wɛrɛ jira an na. Tuka. n tɛ foyi n ce. n y'a dɔn basi foyi t'e la. basi tɛ n o tuma e tɛ canal ka cornet bɛfu sɛma lakika a carton kelen t'a fɛ de ya. ne b'a fɛ. fɛn dɔ b'an bolo min fan bɛɛ da ye i ti ɲama ye k'o fɔ an ye nin fan bɛɛ da ye fɛn dɔ b'an bolo a fan bɛɛ da ye. fan bɛɛ da ye. ne b'o dɔn fɛn min na fo n'o kɛra ɲindi ye. ɲindi ala ka cɛ wɛrɛ jira an na. Tuka. basi foyi tɛ yen. n y'a dɔn basi kɔni t'i la. alihamdulilayi rabil alamin. ɲininkali dɔ b'i denkɛ bolo n'i y'a jaabi canal ka cornet bɛfu sɛma o carton kelen a b'o d'i ma i n'a t'o di n douaniw ma n y'a dɔn ko na diya ye cɛkɔrɔba. inshallah. ɲɔgɔn dɛmɛ kalo kɛrɛfɛden kɛlɛli kalo a ma dogo maa si la ɲinan ta o denfa tun bɛ sirifukɛ bolo ne ko salon ta tun bɛ jɔn bolo. jɔn ko ala n tɛ o kalama kosɛbɛ. o tuma i ti canal ka cornet bɛfu carton fɛ yan. n b'a fɛ dɛ mais ni n tɛ min kalama n ma nkalon tigɛ a ma. ayiwa ala ka cɛ wɛrɛ jira an na i ni baraji ha. Tuka a cɛ ne ka cɛkɔrɔba. i y'a kɛnɛ. n y'a dɔn basi foyi t'i la. ayi basi tɛ yen. ɲininkali dɔ b'i denkɛ bolo n'i y'a jaabi canal ka cornet bɛfu sɛma a b'o carton kelen d'i ma i n'a t'o di ne douaniw ma yɔrɔ dan kɔni t'o nisɔndiya la. ayi dan t'o la. ɲɔgɔn dɛmɛ kalo kɛrɛfɛden kɛlɛli kalo min defa dilan sirifukɛ ma ɲinan yɔrɔ a ma dogo maa si la ne ko salon ta tun bɛ jɔn bolo. salon ta ɲɛmɔgɔya.
salon na ɲɛmɔgɔya o tun bɛ mɔgɔ min bolo tiɲɛna n tɛ se k'o question di dɛ n tɛ se k'o di ayiwa ne fa nin kɔni ye kanal bɔra kɔnɔ tiɲɛna a balana de n'o tɛ n'a kuma balana n b'a ɲɛfɔ nin ye tiɲɛ nin kɔni ye kanal ka kɔrɔnɛ bɛɛ fu talen k'i da ala ka sɛ wɛrɛ jira an na i ni baraji dɔ wɛrɛ bɛ yen ni ala sɔnna i Hayidara Tuka a cɛ an ba ɲɛ dɔ basi kɔni t'e la basi foyi tɛ n na kanal ka kɔrɔnɛ bɛɛ fu sogo halala sɛma a carton kelen k'o d'i ma fufala k'i dan kɔni b'o nisɔndiya la fiyewu yɔrɔ dan kɔni t'o la dan t'o la nin ye fɛn dɔ y'a fan bɛɛ de ye dabara ye o ye fɛn jumɛn tanfɛ de ye dabara ye fɛn dɔ quoi mais a fan bɛɛ ye dabara ye tiɲɛ la o tuma e ta kanal ka kɔrɔnɛ bɛɛ fu i t'a fɛ yan n b'a fɛ ayiwa ala ka sɛ wɛrɛ jira an na i ni baraji Tuka n b'an cɛ ɲɛ dɔ basi kɔni t'e la baasi foyi tɛ n na ɲininkali dɔ b'i denkɛ bolo n'i y'a jaabi kanal ka kɔrɔnɛ bɛɛ fu sɛma a n'o carton kelen d'i ma yɔrɔ dan kɔni t'o nisɔndiya la ayi dan t'o nisɔndiya la ala m'a to la i k'a sɔrɔ ɲɔgɔndɛmɛ kalo kɛrɛfɛden kɛlɛli kalo min defa dilan sirifukɛ ma n'u b'a fɔ ma ko mois de la solidarité o ma dogo maa si la sirifukɛ Hayidara ma salon ta tun bɛ jɔn bolo tiɲɛna ne t'o tigi dɔn tuma i t'i fɛ ka kanal ka kɔrɔnɛ bɛɛ fu sɔrɔ wa ne tɛ ɲɛ dɔn tiɲɛna ayiwa ala ka sɛ wɛrɛ jira an na i ni baraji ha Tuka cɛ n ce karamɔgɔ basi kɔni t'i la alhamdulillah n b'a la tan kanal ka kɔrɔnɛ bɛɛ fu sɛma k'a carton kelen d'i ma fufala k'e ko danbo nisɔndiya la dan si t'o la n'a sɔrɔ dan t'a la mois de la solidarité ɲɔgɔndɛmɛ kalo kɛrɛfɛden kɛlɛli kalo min defa dilan sirifukɛ ma a ma dogo maa si la salon ta defa tun bɛ jɔn bolo salon ta ɲɔgɔn dɛmɛ kalo denfaya tiɲɛ yɛrɛ nin yɔrɔ na hakili t'a la o tuma na e tɛ kanal ka kɔrɔnɛ bɛɛ fu i bɛ fɛ ka taa k'i da n b'a fɛ de mɛ i b'a dɔn ko kura de farala ka ɲinɛ parce que a dira min ma nin hali san kɛmɛ ɲinɛ kɔfɛ n'i ye ɲininkali kɛ dɛtɛ la dɔrɔn a bɛ dɔn mais maliyɛn caman tun t'a dɔn k'a fɔ ko nin kalo in yɛrɛ ye ɲɔgɔn dɛmɛ kalo ye ni a dini zamzam ma n'o tɛ mɔgɔ caman tun t'a kalama nin ye tiɲɛ koyi voilà o de kama i b'i cu maa caman ka bi o t'a sɔrɔ dɛ parce que mɔgɔ hakili t'a la nin ye tiɲɛ jamu duman sin tɛ ayiwa i sin tɛ ala k'i sara i ye min fɔ wulibali don ala k'i sara ni baraji ha merci Tuka cɛ ne terikɛ ouais ça va ɲɛ dɔ basi foyi t'e la alhamdulillah n b'a la tanu ɲɛ dɔ zɛrɛn kɔni dula ka kɔnɔw fa sa ok mɛ ɲɔgɔndɛmɛ kalo kɛrɛfɛden kɛlɛli kalo y'a kuma mɛn min defa dilan sirifukɛ ma ɲina salon ta tun bɛ jɔn bolo tiɲɛna salon dan t'o kalamu kanal ka kɔrɔnɛ bɛɛ fu carton kelen n'i bɛ sɔn o bɛ taa k'i dan dɛ o bɛ se ka kɛ n t'o kalamu sabu ne bɔra kalamu n bɔra sirifukɛ ta le kalamu sabu i bɛ région min na i b'olu dɔn quoi i tɛ région min na i tɛ se ka kuma o kan n bɛ se ka kuma sirifukɛ ta le kan n m'o kalamu ayiwa i ni baraji nin kɔni ye kanal ka kɔrɔnɛ bɛɛ fu e ko nin t'o taalen k'i dan sa ala ka sɛ wɛrɛ jira an na ha merci Tuka morikɛ an cɛ a b'an cɛ ɲɛ dɔ basi kɔni t'i la basi foyi tɛ la kanal ka kɔrɔnɛ bɛɛ fu sɛma lakika sɛ lakika a carton kelen k'o d'i ma fufalaki e ko dan b'o nisɔndiya la di ayi dan foyi t'o la yɔrɔ dan kɔni t'o la nin ye fɛn dɔ de ye ne bolo a fan bɛɛ de ye dabara ye o ye fɛn jumɛn o ye ɲinti ye ɲinti n'i ye gabakuruba bila a kɔnɔ o na bɔ a fɛ yan ayi o tɛ bɔ ayiwa ala ka sɛ wɛrɛ jira an na nin kɔni ye kanal ka kɔrɔnɛ bɛɛ fu taalen k'i dan Tuka cɛ morikɛ basi kɔni t'i la basi foyi tɛ n na kanal ka kɔrɔnɛ bɛɛ fu sogo lakika sogo halala a carton kelen k'o d'i ma fufalaki e ko dan b'o nisɔndiya la di o dan b'a la dɛ o ka di dɛ yɔrɔ ka di ɲɔgɔndɛmɛ kalo kɛrɛfɛden kɛlɛli kalo mois de la solidarité min defa dilan sirifukɛ ma ɲina ne ko salon ta tun bɛ jɔn bolo o t'o dɔn tuma a bɛ taa k'i dan dɛ n t'o dɔn ayiwa ala ka sɛ wɛrɛ jira an na i ni baraji ha Tuka cɛ ne ka musokɔrɔba aw ni ce aw n y'a dɔn basi kɔni t'e la baasi foyi tɛ n na hɛrɛ kɔ n b'a dɔn n'an tilalen nin na ne kɔni n'i minɛ i ka cɛkɔrɔba in kɔni na ka taa n'i ka so sa o musa tɛ sɔn ma de n ko musa fa de don ɲininkali dɔ bɛ n bolo n'i y'a jaabi kanal ka kɔrɔnɛ bɛɛ fu sɛma o bɛ d'i ma fufalaki yɔrɔ dan kɔni t'o nisɔndiya la nin ye fɛn dɔ d'i denkɛ bolo a fan bɛɛ de ye dabara ye o ye fɛn jumɛn ye ne fa ne ka dɔnniya ma s'o ma dɛ ne o tuma e tɛ kanal ka sɛ fɛ yan ayi ka miiri cogo di papa o de don ne ko n k'i ma dɔn na yan ayiwa ala ka sɛ wɛrɛ jira an na ala ka sini kɛnɛya di Tuka cɛ ne fa n cɛ n y'a dɔn basi foyi t'i la alhamdulillah basi foyi tɛ n na ɲininkali dɔ b'i denkɛ bolo n'i y'a jaabi kanal ka kɔrɔnɛ bɛɛ fu sɛma o carton kelen na d'i ma i n'a t'o di ne dɔgɔninw ma n yɔrɔ ko na ɲɛ ala m'a to la i k'a sɔrɔ
mois de la solidarité ɲɔgɔn dɛmɛ kalo kɛrɛfɛden kɛlɛli kalo min defa de la sirifukɛ ma ɲina salon ta tun bɛ jɔn bolo bon cɛ ka da la n t'a dɔn i t'a dɔn ayiwa o fana ye dɔnni dɔ ye n'o fara n ka dɔnniya kan ala ka sini kɛnɛ di i ni baraji han merci Tuka an cɛ karamɔgɔ ɲɛ dɔn basi t'i la n bɛ ala tanu kanal ka kɔrɔnɛ bɛɛ fu sɛma sɛ laki ka yɛrɛ siga tɛ min na fiyewu a carton kelen k'o d'i ma fufala k'i ni gɛnna e k'o fɛn bɛ diya e ye k'o bɔ de tiɲɛna o ka di n ye ala m'a to la i k'a sɔrɔ nin ye fɛn dɔ ye a fan bɛɛ de ye dabara ye o ye fɛn jumɛn a fan bɛɛ ye dabara ye tiɲɛna ne t'o dɔn i t'o dɔn ɲɔgɔn dɛmɛ kalo kɛrɛfɛden kɛlɛli kalo i b'o kɔni dɔn min defa de la sirifukɛ ma ɲina salon ta defa tun bɛ jɔn bolo tiɲɛna n t'o dɔn i t'o fana dɔn ayiwa nin ko de kanal ka kɔrɔnɛ bɛɛ fu taalen k'i da sa ala ka cɛ wɛrɛ jira an na Tuka Msanti. Jaro baasi foyi t'i la. Baasi foyi tɛ. Ɲininkali dɔ b'i denkɛ bolo n'i y'a jaabi kanal ka kɔrɔnɛ bɛɛ fu carton kelen bɛ d'i ma ɲa dɔn kɔni bɛ diya i ye. O bɛ diya n ye. Mois de la solidarité i b'a dɔn ɲɔgɔn dɛmɛ kalo kɛrɛfɛden kɛlɛli kalo min defa de la sirifukɛ ma ɲina salon ta defa de la jɔn ma. Bon ne t'o dɔn ala ko tiɲɛ. Ni m'i banba o bɛna taa k'i dan dɛ. Salon ta defa dira min t'o dɔn. Ayiwa ala ka sɛ wɛrɛ jira an na ne ba i ni baraji ha. Tuka. Non an cɛ. Ɲa dɔn baasi foyi t'i la. Baasi foyi tɛ. Kanal ka kɔrɔnɛ bɛɛ fu sɛma carton kelen k'o d'i ma fufala k'i danbo nisɔndiya la. Yɔrɔ danko t'o la. Ayi dan t'o la fefe. Ɲɔgɔn dɛmɛ kalo kɛrɛfɛden kɛlɛli kalo i b'a dɔn min defa de la sirifukɛ ma ɲina ne ko salon ta tun bɛ jɔn bolo. Tiɲɛna ne t'o tigi dɔn. T'o tigi dɔn i bɛ sɔn kanal ka kɔrɔnɛ bɛɛ fɛ ka taa k'i dan. Ne t'a tigi dɔn tiɲɛna n tɛ nkalon tigɛ. Ayiwa ala ka sɛ wɛrɛ jira an na i ni baraji ha. Ɲa dɔn baasi foyi t'i la. Baasi foyi t'an na. Kanal ka kɔrɔnɛ bɛɛ fu sɛma carton kelen o bɛna d'i ma fufala k'i ni gɛnna ɲa dɔn kɔni bɛ diya i ye. Nin ye fɛn dɔ de y'a fan bɛɛ de ye dabara ye o ye fɛn jumɛn. ɲinti. ɲinti ni ɲinti kun don e kun tɛna an ka fɛn sɔrɔ an bolo ala ka sɛ wɛrɛ jira an na i ni baraji ha. Tuka a cɛ an kɔrɔkɛ. Ɲa dɔn baasi foyi t'e la. Baasi foyi tɛ na muso alhamdulilayi. Ɲininkali dɔ bɛ an bolo n'i y'a jaabi kanal ka kɔrɔnɛ bɛɛ fu carton kelen na d'i ma fufala k'i ɲa dɔn ko na diya e ye. O na diya n ye. Mois de la solidarité ɲɔgɔn dɛmɛ kalo kɛrɛfɛden kɛlɛli kalo min defa de la sirifukɛ ma salon ta defa tun bɛ jɔn bolo. Karamɔgɔ Musa tiɲɛna n t'o dɔn. I t'o dɔn ayiwa nin ko de kanal ka kɔrɔnɛ bɛɛ fu taalen k'i da ala ka sɛ wɛrɛ jira an na. Tuka. Man ce. Ɲa dɔn baasi t'i la. Baasi foyi tɛ na. Kanal ka kɔrɔnɛ bɛɛ fu sɛ la k'i ka carton kelen n ko bɛ n'a fɔ malobɔrɔ de k'o d'i ma i ka taa n'o denba la danbo nisɔndiya la yɔrɔ danko t'o la. Dan t'o la. O diyara n ye. Mois de la solidarité ɲɔgɔn dɛmɛ kalo kɛrɛfɛden kɛlɛli min defa de la sirifukɛ ma ɲina salon ta tun bɛ jɔn bolo. Salon ta ne t'o dɔn. T'o dɔn nin ye fɛn dɔ y'a fan bɛɛ de ye dabara ye o ye fɛn jumɛn. Nin ye fɛn dɔ ye a fan bɛɛ de ye donda ye ale ye fɛn jumɛn de ye. Fɛn min fan bɛɛ donda ye o ye dabara ye. Dabara ala ka sɛ wɛrɛ jira an na i ni baraji. Tuka sirifila filɛbaw an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo ka waleɲuman dɔn ni an ka ta ko filanan kɛnɛ an ka yaala ninnu kɔnɔna na jaabi min mana bɔ o yaala ninnu kɔnɔna na o jaabi dili kɛnɛ ni y'an cogo ne o kan an b'an kanuba n'an filɛba bɛɛ lajɛlen fo kɛrɛnkɛrɛnya na an dɛmɛbaaba société la et frère fo y'a fɔ ngoloni na n'o de ye kanal ka kɔrɔnɛ bɛɛ fu olu de kɛlen don k'an dɛmɛ nin baara in na an b'u fo dante foli min na an y'o fɔ aw ye n balimakɛ n balimamuso siga foyi tɛ kanal ka kɔrɔnɛ bɛɛ fu la sogo halala don sogo lakika don depuis a dilanyɔrɔ la a bɛ dilan ni sanuya ni bonya ni karama ye k'a lase yan ni bonya ni karama ye ni sanuya ye k'a di aw ma sɔngɔ damatɛmɛ diya la n balimakɛ n balimamuso an y'o fɔ aw ye kanal ka kɔrɔnɛ bɛɛ fu selen jamana in kɔnɔ yan u taara n'a ye an ka minisiriso min ɲɛsin bɛ mɔni ni bagan mara ma olu ka laboratoire y'a sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ k'a ye k'a fɔ ko sogo lakika don nin ye sɛsogo gɛrɛgɛrɛ ye nin ye misisogo gɛrɛgɛrɛ ye wa ni dunni ka kan wa dunni bɛ nafa se buna hadamaden ma kanal ka kɔrɔnɛ bɛɛ fu an y'o fɔ ale a mɛnna n ka bɛ dunni da k'a fɔ k'a sa a t'a se fila bilen an b'u fo dante foli min na ala ka suguw ja ala ka garisɛgɛ ɲuman di an n'u bɛɛ lajɛlen ma ni mago bɛ a camion fa santa la wuli ka se golon na immeuble canal la an b'u fo ba yan n'a ka mɔgɔw ala k'u bɛɛ lajɛlen sara an b'an fa fo an n'an ka sirifukɛ sirifu usumani madani hayidara dante cɛkɔrɔba min na kɔni dante cɛkɔrɔba min ka waleya la dante cɛkɔrɔba min ka kɔnɔnajɛlenya la an b'a fo danti foli min na an y'a fɔ aw ye ko ɲininkali fila de tun bɛ an bolo a ɲininkali kelen o kelen n'i tun y'a jaabi kanal ka kɔrɔnɛ bɛɛ fo carton kelen na d'i ma o bɛ komi malo bɔrɔ de i bolo i na sa bɛɛ kɛ kalo bɛɛ kɛ k'o dun i ti fɔ a la fiyewu tellement que a dundala ka di ɲininkali fɔlɔ
mois de la solidarité ɲɔgɔn dɛmɛ kalo kɛrɛfɛden kɛlɛli kalo o denfaya ni bonya bɛɛ tala k'o di Sheriff Ousmane Madani Haidara ma min ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ an ko salon ta denfaya tun bɛ jɔn bolo o kɛn tɛ ka sɔrɔ fɔlɔ ɲininkali filanan ɲininkali kɔrɔ don nka a b'an bolo a mɛnna an t'a bila fiyewu f'a ka sɔrɔ an ko nin ye fɛn dɔ ye a fan bɛɛ de ye dabara ye a fana ma sɔrɔ fiyewu wa an t'a bila koyi f'a ka sɔrɔ de nin ɲininkali fila de tun bɛ an bolo société la et frère ka dɛmɛ na ni o ye olu ka canal ka cornet bɛɛ f'u ka dɛmɛ na dumuni min n'a dundala ka di wa k'a ta ka yaala n'a ye fɛn kelen tɛ yɛrɛ i b'a bila i poche kɔnɔ ni kɔngɔ y'i minɛ taa yɔrɔ dɔ la dɔrɔn k'a jira k'a d'i ma i b'a dun ka tɛmɛ ni se i kɔni na tile bɛɛ baji min na a ma ɲinɛ Ala fɛ Ala ka sɛ wɛrɛ jira an na wa salam